Salam alaikum. Obedi. Salam alaikum. Kana video kunguruni na sogmada ina. Video kunguruni. Comme video ni ntajaya. Ame mogo do répondre. Ame do répond. Ame mogo do répond vite fait là. Mali kono. Ame video ni naje ñongo fe. Comme tigi yere ka video ma janya. On fene ta janya. Tigi ma janya donc il ka video nterige. Oh. Ame ni video ni kala. Video kunguruni atena ke video jan. Me fe ka boka ambaras la me fe ka boka bla place la. Assalamu alaikum me bela jelen fo sikoro la sambe duguma mali kono me bela jelen fo anore fo mali kono alli kera boboy malien bila kuma trop c'est trop sunangu yan se mo video kela ay mo video kela na baka video ke abaka jiton nofe ayaka video ke akaka jiton nyini mais ay chokoroba nyumai aya toko bawda chokoroba be tien sobi ala ka dawro sumaya ebe boka publication ke bi ku ibeka ka video manu wole aéroport la kauma wole ibeka ifadene ebe mogo mendo janate kono ibeka yamuge jamana ngono ko yake les connaisseurs connaît ibeka yamuge jamana ngono wallahi malde nyumo mbado ala bado ibeka kera ambassadeur Côte d'Ivoire ay munke nterige komi gogo salamu alaikum iyere salamu alaikum kum oh iyere koti ko ibega te mogo fade ko ibega minge jamana en kono ko mogo te mali kono mi yake igani kuma ima galon tege de billahi ima galon tege ye tiɲɛ fɔ debi ala ye mali dan ibega minge jamana en kono mogo shimake debi mali yɛrɛ kirira diɲɛ kono don min na ibega minge mogo shimake billahi o de kama tɔgɔ tunuman di o de kama ibega tɔgɔ a bɛ fɔ ɲani saya don cɛ ibi ɲani diɲɛ wuli cɛ e yɛrɛ ko ten ko ibega ye min kɛ mɔgɔ ma kɛ ɲani ŋa daminɛ mɔgɔ wɛrɛ la n b'a daminɛ e la an bɛ sigi an bɛ o kuma ni lamɛn an b'a lamɛn tuguni an bɛ sigi an b'a ka kuma ni lamɛn an k'a wɔrɔnin lamɛn ka bila place la an ka lamɛn assalamu alaikum me bela jelen fo sikoro la sambe duguma mali kono me bela jelen fo anore fo mali kono alli kera boboy malien bila kuma trop c'est trop sunangu yan se mo video kela na baka video ke abaka jiton nofe ayaka video ke akaka jiton nyini mais ay chokoroba nyumai aya toko bawda chokoroba be tien sobi ala ka dawro sumaya ebe boka publication ke bi ku ibeka ka video manu wole aéroport la kauma wole ibeka ifadene ebe mogo mendo janate kono ibeka yamuge jamana ngono ko yake les connaisseurs connaît ibeka yamuge jamana ngono wallahi malde nyumo mbado ala bado ibeka kera ambassadeur Côte d'Ivoire amina falo muga kuma ne tiye mbalmage mon frère ye mi fo ma galon tigere ibeka yamuge jamana kono billahi mo shimake adante shibe woro minabi ere jolen file woro ngono toli ni hali ma datugu ndoni ala ni ibega idesera ka datugu ni ibega ngara jamana nyamo nyumae egumbo bili igumbe shio kono ni be ibega ka foti ibega ere dese folo ebe da toli soni ngono toli nu yere fifine ndon koyi fi hinani be do mogola ni ibega ngara jamana nyamo nyumae imaye ay minga mogo make o ibega minga mogo make parce que aye bali ki ga soni yere ko bili to soni tolini afine ba ko atolini yere fine ko gabugu ni kono la e fla ka ta video ni ke wa i voisin yi kono to ga yayi ere ma direct gere ye video in ke ka di do ma ko ka bla ko credit son ko bela ibega tan e o beke e ma se ka di soni ni bili sokuruni kele bongi kunci e ma se ko bili cela ibega ye mi ga jamana ngono mo ma kede ye chebala ma se ka soni bili adali no tolini ne kono alibi ha ni sana na sinogote
ya ibega ya gele de ibega billahi ibega ya gele yere ibega te mo fa de we ngale de be jenu ale de be jenu wa jele tige ale de ado bogola billahi ibega fle ka cheni nga jele to do bogola hali shini a to fado hali ga fado me video la ali gati jogi drona la ka iga video ni aranzire mo gotini korodo e bongi kunchi a ere ga tolnu hal ne ga shesuru ni tol model te da kuna bli ibega ya galade billahi ya galade ibega ha igoko ibega emiga ko mo ma ge chedune o ibega kele la 1200 milliards o de shona sorosu ga wari o shona amake ya ire da betla ga samu ibega o bedu o ibega kele la o ibega kele la sunguru ba chama gera milliardaire wi amake ya o ibega kele la ka gordigania chaya o ibega kele o kele la mau bana sorosu la de nteriga gelara de chana ibega eminga mo shima ke billahi ibega eminga mali kono abeni qur'ana che mo shima ke wala kana mo ke kan ke wi ibega sangolo vla kono sangolo vla sai catastrophe dan sangolo vla anga chela mendoni ibega chela nteriga eminga mo make ale era nyada be ina fo torti kuru iba ko kuru wara nimbe amo mo fana be video ke charbon don nga kila me fere ga video ke choyi kele ga video ke cho amanye flana am akecho ni manye kwa wayera amage de nga aranzire ga di dodi ma ka ayeni blade akera anga lame doni anga chelam anga lame video anga chelam ola ka doro sumaya ebe boka publication ke bi ku ibeka ka video manu wole aéroport la kauma wole ibeka ifadene ebe mo mendo janatike kono ibeka yamuge jamana ngono ko yake wallahi connaisseur koné ibeka yamuge jamana ngono wallahi malde nyuma mbado ala bado ibeka kera ambassadeur Côte d'Ivoire ay munke malien ye o wakati malien bado ibeka kera ministre affaires étrangères ay bara munke malien ye malien bado ibeka ke premier ministre ibeka ke premier ministre jamana ngono domena ay talfa ni ngabe balola ba fo nyana ko kera nyena ebe na fambo ibeka mabi ko ibeka kera ambassadeur Côte d'Ivoire ko eminga malien ye ko malien modo Allah o eminga malien yo ko to ambassadeur o kera president o desra o de nana o ibeka clé de la problème de carte ni na wulila o ibeka clé de la problème de passeport wulila o ibeka clé de la bien problème immigration wa problème modèle be wulila o ba yira ka fo ko o ibeka ko eminke ko mo ke billahi ala kana mo sega ke ni nintai ala kana mo shibla ibeka ka sira ala ka jombe kishama sankele mo flene kata avion binani ko sanga di jamana ma sangolo vla duguchi sunguruba vewitisa sangolo vla yai ibega ere chenin toyo bil je ay chenin toyo re ibega ito re billahi na fora ni ngona kamalen goro hali bini wakati la ibega sababu yai wo ere biga soto la billahi wo bala wo ba toli la toli fin billahi wo bala agalara de la condition na e ba do ibeka baram ke ka to président de l'assemblée la e bodo ibeka gera président ay seymi a ke malide unyi ala madi idani mo ko nti se ko la weche cher la akera président a seymi ayo kayni billahi a seymi ayakay na kun temanani gan ni ibeka na kun temanani gan ayo to ko me jahadi de sisa ala de asimun nuchi suno ni ibeka se kun temanani gan terga ko mayende asemi kanga milliards détourné asemi ka vewuti sunguruba ko vewuti sanguja asemi Musa Jawara kata mo ko dugukolo mele ka foro la kori dia fambe onu sunguruba ko tu ja ko ke hôtelier asemi ka avion ba uta ka vemba u miki yala dienya fe asemi voyage bakele aniko ayodike dibasi mun na ma voyage folole gore ibega se ibega igase anga takafe angata ibeka semi mo be kun tigaranga sorosula ibeka semi ka seda o mo nya doona ibeka segrami billahi ka franci blauna accord manana accord de Alger accord de Woga accord de Tunturu accord de Bangmana ibeka semi a be sin kabla assez grandi amake ha okay
problème dala angata mo afleni ne ma fi hali ibega mantonu nu ibega ga tonyo don fluga mantonu ah ay la jere ay ga su ko fa o mo fendo sigle taba ah boye ni so pore model be galbia fadombe mi bulu ni na mo ka afenge refleni ga so bela jeli ah so masri bela jeli billahi baraman kele ko sigi tabal ni sanfe hade du sukashi dai din ono ibega ye cheton de na ya tonyo anga ta fe ala ma denw de be fara ɲɔgɔn kan aka laɲini be sɔrɔ ka sabati ibeka min kɛ jamana in kɔnɔ an b'a kalama maliden ɲumanw b'a kalama e be bɔ ko ibeka ka videomanu ko olu wele l'aéroport la ibeka mun de kila ibeka mun kɛ jamana in kɔnɔ a dogon lo malɛnw na a filɛ ka kɛlɛkɛminɛ mun kuma fɔ nin ye ibeka san kɔnɔ 1200 milliards de francs CFA chaque année k'a voté k'a bila a wari dun ma kɛra jɔnw ye surasi minnu bɛ ka sa nord la n o surasi ɲɛmɔgɔ dɔw de tun bɛ ka wari utiliser ka wari voter k'a payi 1200 milliards e yɛrɛ y'a fɔ dɛ ne ye fɛn ko i bɛ ka nana n'a minɛ ye ko ka wari dunbagaw donc i bɛ ka y'a labɔ a n'a ka sɔrɔsi juguninw olu k'o wari dun a ka sɔrɔsi jugunin minnu ye jamana wari dun i bɛ ka n'olu jamakan dun a ye n ka fangani protéger ɔ e yɛrɛ y'o kuma fɔ ko sɔrɔsiw ayi dɛ a ka sɔrɔsi juguninw sinon sɔrɔsi ɲumanw filɛ nin ye ka wari ta ka taa don jamana baarakɛminɛ na ka na di jamana ma mais i bɛ ka sɔrɔsi juguninw a ka sɔrɔsi juguninw a ka général juguninw olu y'a nafolo suɲɛ e yɛrɛ bɔra i y'a bɛɛ fɔ ka ban olu y'a nafolo suɲɛ e ma ko réconciliation bɛ kɛ jamana in kɔnɔ o b'a sɔrɔ guerre civile tun bɛ yen guerre civile t'anw fɛ an ma besoin réconciliation na réconciliation anw ni jadisiw de bɛ ɲɔgɔn na anw ni politicien ni foyi tɛ ɲɔgɔn na n'a ye politicien min diya jiwoyo ka taa n'aw ye ni m'a faamu i da ye i tɛ taa baara kɛ n terikɛ ɲinan samiya bon ni yɛrɛ bɛ cogo min na est ce que samiya banna yɛrɛ samiya ma ban dɛ k'a fɔ e ka tɔli soni ni samiya taara ka nin to ɲinan i bɛ kan ka ala barikada dɛ samiya mana taa ka nin to ala barikada kosɛbɛ ah bilahi fo ka tɔli in fi wa nin tɔli nin so in n'a nalo i dalen i da wagalen nalonu bɛna bi i da kɔnɔ nin kɔnɔ i bɛ ka i tɔnɔ dɛ sinon e filan bɛɛ lajɛlen bɛɛ ye dɔɔni sɔrɔ i bɛ ka kili la mais hali sisan e filɛ nin ye bɔngi kun ci e filɛ nin ye o de kɔnɔ k'i jɔ ka video k'o kɔnɔ i bɛ ka i tɔnɔ dɛ n terikɛ tiɲɛ la non i bɛ ka i ma i ye min kɛ mɔgɔ ma i ɲɔgɔn tɛ yen ha bɔ a kunna di i ɲɔgɔn tɛ yen non bɔ i ɲɔgɔn tɛ yen non bilahi kuma fɔ nin ye i bɛ ka san kɔnɔ 1200 milliards de francs CFA chaque année k'a voter k'a bila a wari dun ma kɛra jɔnw ye surasi minnu bɛ ka sa nord la n o surasi ɲɛmɔgɔ dɔw de tun bɛ ka wari utiliser ka wari voter k'a bila a ye don kɛlɛkɛminɛnw na e bɛna mun de fɔ i tɛ sabali n bɛ fɛ ka min fɔ aw ɲɛna a kana na kala don an tolilen na a y'an to an dama na a ka fara cɛkɔrɔba la cɛkɔrɔba bɛ tiɲɛ so bi n bɛ fɛ k'o de fɔ aw ɲɛna e tɛ dɔwɛrɛ e sugɛli ka video man na a b'a kalama on se connaît bɛɛ fɛrɛ dɔnnen don an bɛɛ ɲɛ bɛ ɲɔgɔn ɲɛ na an bɛɛ ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na a bɛ ka baara mun kɛ an ɲɛ b'a la diɲɛ don o don nkalontigɛla mɔgɔw da la an bɛ k'an ɲɛ tugu o kan ka Asimu soutien a tɛ sabali a k'an ka cɛkɔrɔba ayi sa n terikɛ e bɛ Asimu soutenir mun na kana Asimu soutenir t'a dɔn misiri i ka dugawu kɛ ɔ i ka taa dugawu kɛ i ka dugawu k'i ka bɔ ye komi ko k'a bɛ tiɲɛ so tiɲɛ la a bɛ tiɲɛ so taa dugawu k'i ka bɔ ye i ka Asimu to yen parce que aw mɔgɔ n'aw kun ye i bɛ ka mɔgɔw ye i bɛ ka soutien a ka ɲi aw kana kɛ Asimu soutien dɛ parce que aw kunna man di parce que e yɛrɛ filɛ nin ye kɛra cogo cogo i bɛ 30 ni dɔɔni na 30 ni dɔɔni i b'o la ne ye jɔn kunnandi ye 30 ni dɔɔni bɔngi kun ci hali bi e b'o kɔnɔ i ni muso ɔ a filɛ baramani kelen e yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ nafa bɛɛ n'i donna e ka so kɔnɔ k'ali fɛn garantilen i b'a ta bilahi est ce que barama don barama yɛrɛ tɛ fɛn aw b'a fɔ fɛn min ma ko mun ko carte sɔrɔli wa mun de aw bɛ te kalamani kɛ min kɔnɔ o fɛn in de don barama tɛ dɛ aw bɛ te kalamani kɛ fɛn in kɔnɔ cɛ yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ bɛɛ ɔ ni nin ye ko kelen n'i ko k'i bɛ taa ka minɛnw saisi sisan don i bɛ mun sɔrɔ ye foyi a filɛ a jigi bɛɛ ye nin de a fɛn nin fɛ a filɛ nin a filɛ i m'a ye a jigi bɛɛ lajɛ a filɛ nin yɛrɛ tiɲɛ bɛɛ filɛ nin ye bilahi wa nin ka sɔrɔli nin o fana y'a tiɲɛ bɛɛ lajɛlen ye o fana ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ dɛ i bɛ ka campagne na n'u ye kalamani k'a kɔnɔ yan'a ka t'o di mɔgɔw ma a y'o ta ka na n'a ye a ka so
kɛra baara ye dɛ ninnu bɛɛ sigi ɲɛ t'a la ninnu bɛɛ sigi ko ala an ka lamɛn dɔɔni an ka lamɛn cogo di a bɛ ka dɔ ka président critiquer diɲɛ don o don a bɛ ka dɔ fɔ dɔ ka cɛkɔrɔba ma diɲɛ don o don k'an ka fara ɲɔgɔn kan a ta ka kuma k'a kan i bɛ ka tɔgɔ bila adamaden dan ye min ye i dan o de i bɛ ka se min a y'o kɛ ala ka kalifa sera a ma a taara tiɲɛ so bi a tɔgɔ bɔ a ka. an terikɛ ko i bɛ ka tɔgɔ bila baba Modibo sara yan ala ka hinɛ la san jumɛn o tɔgɔ b'an da kɔnɔ a tɔgɔ filɛ ka bɔ kɔnɔ buwa dɔ in sara yan buwa dɔ in sara buwa dɔ in sara buwa joli joli sara buwa minnu sara o ka ca dɛ o bɛɛ tɔgɔ b'anw da k'an ka tɔgɔ bila an b'a tɔgɔ bila o taara dangadenya don wa a ma kɛ jamana président ye ka kɔrɔ de cɛkɔrɔba caman tɛ Mali la caman tɛ o ka kɔrɔ n'ale ya caman tɛ ale fana ka kɔrɔ ni mun ye an b'olu tɔgɔ fɔ parce que olu tun t'anw ka jamana ɲɛmɔgɔ ye o n'a kun y'a kɛ ka ɲɛ an ka tɔgɔ fɔ o ka d'aw ye mais n'i y'a fɔ e ma est-ce que e delila ka Modibo Keyita ka femme bɔlen a ye Modibo Keyita tɔgɔ bila parce que a ka ɲuman de bɛ fɔ est-ce que e delila ka Tete ka mɔgɔw tɔgɔ bɔlen a ye Tete tɔgɔ bila parce que non parce que a ka ɲuman de bɛ fɔ est-ce que e delila ka Sumala ka femme tɔgɔ bɔlen a ye Sumala tɔgɔ bila non parce que a ka ɲuman de bɛ fɔ mais n'i y'aw nalen ko ka Buwa tɔgɔ bila aw yɛrɛ b'a dɔn ko Buwa ka ɲuman de ma caya komi Buwa ka ɲuman ma caya k'an ka tɔgɔ bila n'i ye k'a fɔ a ye karisa tɔgɔ bila a tɔgɔ bila parce que a tɔgɔ min bɛ fɔ o de man d'aw tulo la o de kama a b'a ko a tɔgɔ bila sinon Baba Modibo ka mɔgɔw ma fɔ ko k'a tɔgɔ bila Baba Musa ka mɔgɔw ma ko k'a tɔgɔ bila Baba Tumani ka mɔgɔw ma ko k'a tɔgɔ bila Buwa Sumala ka mɔgɔw ma ko k'a tɔgɔ bila aw de ko ka Buwa ko ka Buwa tɔgɔ bila parce que Buwa ka juguman minnu bɛ fɔ aw ko de bila o de kama a bɛ fɔ i ka ɲuman kɛ yanni i sadon cɛ n'i ye juguman kɛ hali i salen kɔfɛ an b'a fɔ dɛ n'i ye juguman kɛ hali i salen o fana bɛ fɔ an ka lamɛn an ka cɛ lamɛn fo ka hinɛ don ne la aw bɛ nin ka numéro ɲini ka di yan ka soden kelen ka beton k'a la tɛ tɛmɛ 280 100 kan an ka beton kɛ na sinon don bɛ nin kan dɛ don b'a kan non an b'a lamɛn an b'i lamɛn adamaden dan ye min ye i dan o de i bɛ ka se min a y'o kɛ ala ka kalifa sera a ma a taara tiɲɛ so bi a tɔgɔ bɔ a ka kuma la n'a bɛ min kɛ Maliko la a y'o kɛ Mali b'aw bolo n bɛ fɛ k'o de f'i ɲɛna n'a b'i kun na ko tu es intelligent billahi n kala ala la intelligence min bɛ se ka darati a t'i la m'o f'i ɲɛna dɛ e n'i ka vidéo manu mɛ n tɛ mɔgɔ de tɔgɔ fɔ kuma in bɛ e de kan bi aw caman bɛ vidéo kɛ an b'a ka vidéo partager a bɛ kuma dɔw fɔ minnu m'an concerné an b'a ka vidéo aimer olu kama an b'a ka vidéo partager olu kama mais kuma caman bɛ yen a b'olu fɔ olu man ka tɛ ka tulo yɛrɛ man ka tɛ k'o mɛn kuma tɛ k'o lakali n'a b'aw ɲɛna ko vous êtes intelligent wallahi billahi talahi aw trompelen don parce que adamaden o adamaden b'i yɛrɛ kalama adamaden o adamaden bɛ yen ko intelligence b'i la ni i yɛrɛ nkalontigɛ la siɲɛ kelen siɲɛ fila i kan k'i hakili sigi i ka publication na diɲɛ de ɲɛ b'aw la mais diɲɛ don o don aw b'i ye nkalontigɛ la aw tɛ maliya ka bɔ maliyɛnw ɲɛkɔrɔ k'a fɔ vraiment anw bɛ ka fili aw bɛ ka yafa ma mais diɲɛ don o don aw bɛ adamadenw attaquer la ko réconciliation a y'an to an dama na an bɛ fɛ ka min fɔ ka bɔ vidéo la a y'an to an dama na a ka cɛkɔrɔba to a su ka da wa n'aw bɛ réconciliation nɔfɛ a' bɛ ka tɔgɔ bila ka bɔ aw da a tant que i bɛ ka tɔgɔ b'aw da jamana in kɔnɔ réconciliation a tɛna jamana in kɔnɔ n b'o fɔ aw ɲɛna dɛ o vidéo kunkurunin de don k'o fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna bɛɛ k'o faamu a ka fara i bɛ ka la i bɛ ka se min ye jamana in kɔnɔ a y'o kɛ ala ka kalifa sera a ma a bɛ tiɲɛ so bi ala k'a dayɔrɔ sumaya an ka jamana in ala k'a basigi hali bi ala ka hakili ɲuman d'aw ma m'o de fɔ an hali bi ala ka hakili ɲuman d'aw ma n bɛ bɔ vidéo la yan. an terikɛ i ye kuma bɛɛ lajɛlen fɔ sisan n'i ye kɛlɛ su nɔfɛ su salen kɔfɛ a ka ɲuman ma caya e ko ala ka dayɔrɔ sumaya e ko ne ye tasuma wuli a dayɔrɔ la sisan parce que ala ka dayɔrɔ sumaya e kun tɛ na k'i b'a défend e filɛ ka tasuma wuli a dayɔrɔ la o ye kelen ye e de bɔra yan nɔ ko wa k'i ka cɛkɔrɔba k'a bɛ tiɲɛ so anw bɛ nkalon so yan ala yɛrɛ ko ten masa ala ko ten ko ni maanifin sara ni sara waliju n bɛna walijuya kuma de f'i ɲɛna ni maa sara n'i ka ɲumanw cayara ɲuman fɔbagaw cayara dugukolo sanfɛ ka caya adamadenw bi tan don ɲuman fɔbagaw cayara sadi o kɔrɔ de sa ko e dalen don yɛlɛma t'i ye e dalen don e ka hɛrɛ ka ciya kaburu kɔnɔla nɔrɔlen don mais e sale o bɛɛ n'a ta balawu bɛ kɔfɛ
wa ma ni siga o kɔrɔ ko wagati bɛɛ k'i tɛ da dɛ ko lahara madu b'i la wuli i ma ye bɔra wa wagati bɛɛ a tant que balawu bɛ bɔ a ko la a da man di dɛ k'a da ni cogo la ta man di dɛ bɔ a da man di dɛ parce que ko a filɛ e ma bɔ Modibo ye hɛrɛ ni hɛrɛ o dalen don fo mɔgɔw bɛ taa kaburu la hɛrɛ ni hɛrɛ mais e yɛrɛ nana ko wa kan ka bɔ to ko k'a k'a da ko bɔ k'a da bɔ kɔni anw fana bɛ ala deli bɔ bɛ yɔrɔ min na lahara n'an ye ɲɔgɔn lahara an cɛ ka janya n'an ye ɲɔgɔn lahara an kana kɛ fankelen fɛ parce que 1200 milliards parce que a filɛ ni min bɔ ATT bɔ ATT bɔ Alifa ani bɔ dernier bɔ in n'olu tun kɛra mɔgɔ wɛrɛ ka bɛɛ ka avion caman san sisan tun t'a sɔrɔ Mali kɛra avion foro ye aw ni ala cɛ migi 20 tun bɛ Mali bolo ninnu bɛɛ ka san 10 ta hali n'u tun sera ka san 10 ta kɔnɔ hali n'u tun sera san o san migi ni kelen ou san fila o san fila migi ni kelen a filɛ nin ja Maliyɛnw ko avion san se tɛ Mali ye tiɲɛ tɛ ninnu filɛ nin ye ka san e ka bɔ a y'a 1200 milliards a y'a da ka sɔrɔsiw ma olu sɔrɔsiw ka to fanga la o sɔrɔsiw dɔw ka to don sungurubaw la k'o don gulɔw la ka voyager ka taa diɲɛ ɲɛfɛ n'a ka politiciens k'an ka wari dun k'an k'o bɔ a to yen k'an k'o to yen k'an k'o tɔgɔ bila an b'a tɔgɔ bila mun na an b'a bila mun de la ka tɔgɔ bila mun kelen na an b'a bila ko mun de kɛra e k'an ka jamana nafolo tiɲɛ ka t'i da k'an k'o bila an b'a tɔgɔ bila a kun de quoi an b'a tɔgɔ bila sinon mɔgɔ caman sara e y'o tɔgɔ mɛn an da kɔnɔ a kun de quoi na min ni Buwata kɛra cogo la ni président wɛrɛ nana i bɛ Maliyɛnw ta to yen parce que hali sale Maliyɛnw an tɛna nin to yen ni an ka wari Américains fɛ yen ni y'u ta dun ka taa hali su u bɛ taa jɔlɔkɔ don i tɛgɛ la hali su u bɛ taa jɔlɔkɔ don i yɛrɛ y'a kuma fɔ i ko Buwa ye min kɛ jamana in kɔnɔ Mali cɛ tɛ yen Mali muso tɛ yen min y'a kɛ effectivement o dun fana ye tiɲɛ de Buwa ye min kɛ mɔgɔ ma kɛ Buwa ye min kɛ jamana in kɔnɔ maa si ma kɛ dugukolo sanfɛ même Buwa 1200 milliards ka sungurubaw caya ka Mali maalankolonbaw olu bɛɛ kɛra mɔgɔ ɲɛnamaw ye Buwa tile de la silamɛw ye ɲɔgɔn clasheli daminɛ Buwa tile de la siga donna chrétienyaw ka ko la Buwa tile de la ka bandiw caya Buwa tile de la Buwa ye musow minɛ ka datugu yan jɛnɛ sogo dɔgɔ ma kɛ yan n'a ye nin bɛɛ kɛ yan Buwa tile de la nin bɛɛ ma kɛ yan Buwa tile de la mun de e ka fɛn dɔ fɔ ta Buwa tile la min ma kɛ fɛn bɛɛ kɛra Buwa tile la o Buwa tile kɛlɛw de la maa 1000 sara ka sababu kɛ docteur ka taa gɛrɛfu la Buwa ɲɛnɛ nin bɛɛ kɛra Buwa tile la yan donc Buwa ye min kɛ mɔgɔ ma kɛ Buwa ka record de ɲɔgɔn tɛ yen a ɲɔgɔn tɛ yen a ɲɔgɔn tɛna se ka kɛ yen Buwa e ni ala cɛ Buwa tile la Buwa ka mɔgɔw ye e promis k'u bɛ baara ɲini ka d'i ma k'u b'i ka sɛsurunin ci k'a bili bɔngi kun ci filɛ nin ye ma ye talen don aw b'a fɔ mun yɛrɛ ko mun yiridon non yiridon tɛ dɔ in saravɛti non travesti i yɛrɛ talen don travesti finman dɔ k'i ka denni bila ka taa travesti dɔ san suguninkura la don ka filɛ k'o bɔ o kɔfɛ i ye travesti kɛlen ka kogo in nakori donc ni travesti kun bɔra e ka kogo in ɲɛ ma o fɛnɛ man ɲi travesti ba min filɛ nin kogo in na n'i y'o bɔ kogo in kɔfɛ kɔrɔ ko hali mɔgɔ t'a dɔn ni finɛtiri yɛrɛ bɛ so in na bilen ni bɔ i tɛ limaniya mɔgɔ minnu y'i promis k'i promis k'u bɛ tɔlini ta ka bɔ yen e ko ko hali cɛ la u ye min kɛ a ma ɲɛ dɛ u ye min kɛ Mali bɛɛ u ɲɔgɔn tɛ yen n'u ɲɔgɔn tɛ yen Mali bɛɛ bilahi n'u ɲɔgɔn tɛ yen u ɲɔgɔn yɛrɛ tɛ yen filɛ nin o ye cɛ fo k'i hali nɔrɔnin tɛ yen ala ka tile yɛrɛ caya ala ka tile yɛrɛ caya n b'i bila komi i ko ko video tɛ janya ne fana ta tɛ janya o don n b'i bila mais fɛn min ye ko ka Buwa tɔgɔ bila aw de ye Buwa tɔgɔ lawuli dɛ sinon anw t'a tɔgɔ bila dɛ a tant que kɛra jamana in président anw t'a tɔgɔ bila an t'a bila bi an t'a bila sini an t'a bila sini kɛnɛ n'a ye ɲuman min kɛ n'an da sera o ma an b'o fɔ n'a ye juguman min kɛ an b'o fɔ dɛ k'a bila an b'a bila ko fa de b'an na a tɛ bila ala ka tile yɛrɛ caya ala ka tile yɛrɛ caya ala k'i bɔ nin kɔnɔ ala k'i bɔ nin kɔnɔ ala k'i bɔ sɛ kulukulu in kɔnɔ ala ka tɔli a falenni ɲuman ala ka nɔgɔya ye sinon a finna n'a ma ɲɛ ko mɔgɔ hali bɛ tɔli soni jɔ mais i ka to k'a falen chaque san 5 o san 5 mais e ta ye fini don ala ka falenni nɔgɔya ala ka falenni ka sɔgɔsɔgɔlen no fɛnɛ ala ka bon nin bɛ e yɛrɛ ka video nin ye kamananga video de ye parce que samiya ma ban fɔlɔ samiya ma ban
ame chochola samia maba mata doni sambi ga so into ina ta toy ni be bo ga consequence ay minga jamana ngona mani ni be ibe ga consequence fleni tieni fleni ala tise ga vi ala claire cha assalamu alaikum